Follow,
What the most Obama Dunia. Maybe there is a good one. We will put the tiny. What do we know? I something for them. We can develop the first of all. There is something for them. I will not come down some
su ìtọ́jú ìlọsọ̀rọ̀ ṣàlàyé. ṣé ọlọ́run ti lù ú fún iye wa ni? ẹgbẹ́ ìlú sọ́láyé. àjọyọ̀ àwọn ọ̀gá ìlú olóró ìwà. Ketua masalah jalur bulu-bulu masalah bulu-bulu sudah masalah ini kini bersama nanti bukan hasil ini sambil jangan kata jumpa. Dua banyak orang. Apa ni nak jumpa kamu? Barang kana. Jabro, nak jangan mana fi? Ni mana kana? Dodo jangan mana kana? Musuh macam, kalau dia boleh, boleh dia kalau boleh, musuh boleh. Macam tu semua, bukan semua, bukan ada. Ni tapi bukan ada yang boleh menilai tentang orang. Coba orang nalih ni, mai. Asli. Bila bersuara, kami lagi jono. Corona kaya dah seni film. Lalu. Kamu ni buat segala, kamu buat segala, kamu nak buat segala, lalabi. Kajeru buat segala, lalabi. Semua orang kalab. Jangan kaget. Polisi itu dia bagi, dia panas. Macam masa boleh lah. Ini baru sisa. Dia pukul berapa? Tak berapa. Pukul berapa? Pukul berapa? Dia orang berada kata guru ni mana kemari boleh mana? Ambil lagi mana? Mana ni mana? Kok? Boleh sedar. Oh. Sal putra ore. Nana ni baru boleh sedar. Kamera ke boleh sedar. Mereka sal putra ini. Misal kita ni representan sedar. Bukan solo representan ya sedar. Oh. Mereka sal putra boleh. Mereka tahu.
You go to the place and Mula, I know what is. Jalum Sabujalo. So if he doesn't like this, Sulu, and the boss. I guess Sulu, and I don't want to go with you. Nobody got a celebration. Iya bila musafi, mereka, mereka kalau dia surat sama manja. Anak-anak muda musafir jalu. Aji yang pakai kontrol dia tu, anak dia musafir jalu. Mereka mereka yang milih karena seratus ribu tidak pada kata. Masih tu ada lagi. Mungkin sih mungkin. Segala semuanya nama. Unsur yang. Jumpa lagi baru dah. Orang kita kasih mana net lihat kita korang. Kali mulut kami ni. Kenapa kau tu nak? Kami, orang Jawa itu kami orang itu batu. Orang Jawa itu, anjing orang Bugis. Semua boleh dah, semua boleh dah bro.
na sinɛburu ni kura ye kamalen ka kɛ i lajɛ tora caman ɲɔgɔn fɛ yen kura ni sigi k'i sigi n'a bɛ kabɛ manu sigilen ka ban i ye min kɛ kɔnɔ ye diɲɛ bɛ a la i t'a sɔrɔ ka taa ne ka mɛn ni dɔwɛrɛ ni ko tigɛ bɛ kun la bɛ sigi Suwa ina fɔli ne de ye cɛkɔrɔba jate Sɛbɔgɔ ka kalanden ne y'a wele ka nin seli kuma fɔ u y'a tile duuru tile duurunan de ye bi a ko n bɛ don kungo kɔnɔ wa i tɛ fɛn bɛɛ se mais ne kuma caya komi mɔgɔw pereselen don n'o tɛ animateurs bɛ yan a lajɛ kama don cɛkɔrɔba min mana k'i kun ye ka jɔ fo n'o tɛ i mana sɔrɔ yɔrɔ ni ba yɔrɔ ma sisan ko kuma caman bɛ na k'a bɛ foli di donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ma k'a bolo kan ko donso den n'a ba bɛɛ ko nin ye donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ni niyɔrɔso ye k'a bɛ min da o kan ko sini 14 waati ko dajɛ kama bɛ ji sɔrɔ o tɛ nin ye dɛ dajɛ kama sini tɛ ko bɛ yan ko dajɛ fara ko sogo de nana sisan 2020 kɔnɔ a ye dajɛ min ta kuma na ne ye min sɔrɔ a bɛ se yɔrɔ